balma Rafikom TV lajɛbagaw ni wagati an ka foli b'aw ye. Rafikom TV ka foli bɛ a lamɛnbaga n'a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen i mana kɛ fan o fan aw ni famanga ma kɛ ni ɲinɛ ye a ka da la k'a fɔ jamana bɛ tagabolo min kan sisan o de kama wagati kun koronnen don an na kosɛbɛ ka se ka na foli bila o la ka se ka na ɲɛfɔli k'aw ye an bɛ tagabolola min kan jamana kɔnɔ nin wagati na nka Rafikom TV ye fɛn min ye ale ti jɔ ka d'a kan ni mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ an dalen don a la k'a fɔ a b'an suit sanga ani wagati a ka commentaires yira a ka weleliw yira k'a yira k'a fɔ mun de la an tunnen don san n'an tɛnalen nka basi foyi tɛ yen an bɛ ala tanu i n'a fɔ a yɛrɛ bɛɛ b'a kalama cogo min na jamana wulilen don ka jɔ baara la baara caman caman na nka baaraba min bɛ sen na nin wagati ni bɛɛ lajɛlen b'o kalama n'o ye constitution yɛlɛmani jamana sariya sunba ale yɛlɛmani ni o ko min bɛ sen na sisan nɔ nka fɛn caman b'a kɔnɔ min kelen don ɲɔgɔn sama sama ko ye nka fɛn belebeleba min bɛ yen ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen kelen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la ni mɔgɔ si ma ɲɔgɔn sɔsɔ o la o ye an ka kan donni ye ba la n'o ye bamanankan ye o ko de bɛ sen na sisan nɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama an ka nin jɛmukan min filɛ ni Rafikom y'a ta k'a di an ma bamanankan jɛmukan de don an ka se ka jɛ min kɛ bamanankan na an ka se ka laseli kɛ mɔgɔw ye bamanankan na faamuya ka se ka sɔrɔ bamanankan cogoyaw la ani cogo de an bɛ se ka sigi ka na bamanankan na k'an ka kan officiel yɛrɛ k'a ye kan national dɔrɔn tɛ dɛ o kɛlen don a ye ka kɔrɔ nka kan officiel yɛrɛ k'o ta k'o kɛ bamanankan ye Rafikom ye nin émission in ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ o de ye an ka se ka kunnafoniya di aw ma bamanankan na ka se ka laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jamanadenw fɛ an ka se ka an ka kan yɛlɛma ka bɔ tubabukan na ka na bamanankan na bon assise nationale tɛmɛnen salon a yirala k'a fɔ ko an ka bamanankan k'a ka don ba la jama fanba sɔnna o ma an bɛ se k'a fɔ hali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tun sɔnna o ma nka an y'a ye gafe kura min bɔra n'o ye jamana sariya sun gafe kura ye min bɔra provisoirement a ti o kɔnɔna na ko an ka kan ka ta ka kɛ bamanankan ye nka a b'a kɔnɔ ko ka kan in to tubabukanya la nka ni wagati min bɛnna maliyɛnw ma don n'a nataw ko a bɛ se ka yɛlɛma ka na bamanankan na o ye dɔnsen fila de ye dɔnsen fila min ni u ti ɲɔgɔn ta nin wagati in na ko caman min ɲɛ transition kɔnɔ o ti ɲɛ sariya yɛrɛ o ti ɲɛ jamana yɛrɛ sigilen kɔnɔ quoi n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na nka a bɛ faamuya misaliya la transition ye wagati min ye wagati dan sigilen ye a dan sigilen don san 2 san 3 n'a cayara olu bɛ se ka ko caman koro kɔnɔ k'o kɛ u bɛ taa wa n'u taara fɛnɛ a bɛ to o cogo la nka ni vote kɛra président dɔ de ye k'o sigi légitimement a ma nɔgɔn ko o ka se ka sariya dɔw ta an dalen don a la nin wagati nin kuma de ye a kɛ kuma ye n'o ye ka bamanankan ta k'a don ba la ye n'o ye ka bamanankan ta k'a k'an ka langue nationale ye a b'o la ka tila k'a ta k'a k'an ka langue officielle ye n'o o ye an ka baarakɛ kan ye jamana in kɔnɔ yan bamanankan de kan ka se ka k'a ye ni président ko k'a bɛ kuma mɔgɔw fɛ tubabukan na mɔgɔw b'a mɛn nka a diyagoyalen don mɔgɔ dɔw kan ka se ka tila k'a ta k'a kɛ bamanankan ye walasa a ka se ka faamuya nka ni président nana a ɲɛfɔ mɔgɔw ye bamanankan na o ye direct de ye ni tubabuw mago b'o la ni tubabukan mɛnnaw mago b'o la u bɛ na an bamanankan mɛnnaw de ɲininka an bɛ a ɲɛf'u ɲɛna an ka jamana in an ta de don mɔgɔ ta tɛ jamana in man ka jɔ ni maa si kelen kelenna ka kan ye ni an maliyɛndenw yɛrɛ ka kan tɛ an k'an jija jamana ɲɛmɔgɔw an bɛ laɲini min k'aw fɛ jamana kɔnɔden fanba mɔgɔ 90 kɛmɛ sigila 90 o bɛ nin jamana ɲɛmɔgɔ in kɔ o bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ninnu kɔ n'o ye Asimi Goyita a n'a ka transition mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye kɛmɛ sigila 90 b'u kɔ n'o 90 b'aw kɔ kɛmɛ sigila bi na 85 ka se 80 ma olu bɛ k'a fɔ ko k'an ka kan ta n'o ye bamanankan ye k'a ta k'a kɛ an ka langue officielle ye n'o ye an ka baarakɛ kan ye gɛlɛya jumɛn de bɛ o la n'o tɛ ka se ka kɛ wa an tulo bɛ ŋunuŋunukanw fɛnɛ na k'a yira k'a fɔ ko assise nationale min kɛra a gafeba min tara laɲini minnu kɛra jamana kɔnɔdenw fɛ k'a kɛ gafeba kelen ye k'a di jamana ɲɛmɔgɔ ma o gafe min kan ka di jamana ɲɛmɔgɔ ma o ma di olu dilanbagaw taara gafe wɛrɛ de labɛn kɛrɛfɛ k'o ta ka t'o di jamana ɲɛmɔgɔ ma jamana ɲɛmɔgɔ an bɛ min f'i ye a fɔra ko dugutigi tulo ka bon ni duguden bɛɛ ye tulo fara bonya tɛ o a ka lasigidenw de bɛ dugu fan bɛɛ ni min kɛra fan o fan b'a ta k'a ɲɛfɔ a ye ko dugutigi ɲɛ ka bon ni duguden bɛɛ ta ye ɲɛkili yɛrɛ bonya tɛ a ka lajɛlilaw de bɛ fan bɛɛ fɛ n'o ye min ye u b'a ta u bɛna las'a ma Asimi i janto i k'i kɛrɛfɛ mɔgɔw ɲininka
assise nationale gafe ko ina kosɛbɛ min diri i ma ani jamana kɔnɔdenw bɛnna min ka tiɲɛ yɛrɛ la est ce que kelenw don wa ni kelenw tɛ jamana kɔnɔdenw bɛnna min kan i k'a ɲini k'a ye i ka ani kura in kalan k'a lajɛ ni kelenw don jamana fanba Asimi u b'i kɔ bi gouvernement in tɛ dɛ gouvernement in tɛ wa CNT mɔgɔw tɛ bɛɛ lajɛlen ko ko e Asimi bɛɛ ɲɛ jɛlen don e de la donc i k'i cogo dɔn i yɛrɛ la i k'i cogo dɔn i baarakɛɲɔgɔnw na jamana ɲɛmɔgɔ si mana Mali in kɔnɔ yan an bɛ Mali in de kɔnɔ yan an bɛ misaliya ta Mali in de kɔnɔ yan min kɛrɛfɛmɔgɔ de ma kɛ sababu ye k'a ka fanga tiɲɛ n'i y'a daminɛ Modibo Keyita la a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ de y'a bi ka na Musa Tarawele la a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ de y'a bi ka na IBK la a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ de y'a bi ka na ATT la a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ de y'a bi Asimi i cogo dɔn i kɛrɛfɛmɔgɔw la i k'i ka baara kɛlenw ani jamana kɔnɔdenw ka hakilina ta i ka baara kɛ n'o ye hakili la faamuya bɛ sɔrɔ de la an ka duw kɔnɔ bi n'i ka dutigi mana ka hakilina bɔ k'a bi k'a fɔ dudenw ye ni dudenw ko ko a baba a ka d'anw ye an ka taa nin sira de fɛ ni duden fanba taara o de fɛ tuguw kɔ ala k'an kisi n'a kɛra tiɲɛni ye a bɛ fɔ ko mun aw yɛrɛ de m'a fɔ k'an k'a kɛ tan wa o bɛna fɔ a tiɲɛ na anw de jalaki don e tɛna se ka jalaki o la o tumana na jamana kɔnɔdenw faamaw ka hakilina ye min ye n'o ye bamanankanko ye Asimi a ta i k'a don ba la walima kelen ni anw ye inconvénient di anw bɛ tila ka importance di o ye diyagoya ye i jija ni a ma se ka ta ka don ba la bamanankan ye o de ka d'an ye o de y'an ka laɲini ye nka n'a ma se ka kɛ ka kun kɛ kun caman ye i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama cogo min na depuis première année école san fɔlɔ walima madarasa san fɔlɔ bamanankan ka kalan ekɔliso bɛɛ lajɛlen na mɛtiriw ka former a la an ka journalistes ka former a la a kan ka formation kan ka kɛ mɔgɔ o mɔgɔ kun olu bɛɛ lajɛlen ka se ka former a la cogo min na depuis école san fɔlɔ bamanankan ka kalan ekɔliw la i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ nka a système ale bila la a ka segin ka na i bɛ se kilasi 9 na yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ tɛ n'e kalan bamanankan na bilen an bɛ san 5 san 10 sɔrɔla yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bamanankan dɔnbaga ye an bɛ taa bamanankan na ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye an ka français fa bila an ka faransi gɛn an ka union européenne gɛn an ka nin gɛn an ka nin gɛn nin bɛɛ lajɛlen lielen don ko dɔ de la o ye kanko in de mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'e bɛ français fa dun i bɛ tubabukan de fɔ i bɛ français de fɔ automatiquement n'an ye tubabukan in bila ka bɔ an bolo sisan français fa in bɛ taa ka sɔrɔ an m'a fɔ taa o y'an bɔlen francophone na automatiquement n'i bɔra francophone na français fa in e tɛna dun bilen ni monnaie min ka di an yɛrɛ ye an b'o ta an k'an jija jamana in an k'a mara jamana kɔnɔdenw ka hakilina kan jama tɛ jɛ ka fili dɛ jama ka jɛ ka fili o ye tugu de o tɛ fili ye mɔgɔ kelen bɛ fili mɔgɔ fila bɛ fili nka jamakulu bɛɛ ka filili o ye tugu ye fili t'o la ka d'a kan ala y'an da ka hakili de di an ma hakili ninnu a bɛ ta de ka baara kɛ n'a ye hakili ninnu a bɛ ta de ni fɛn fila yirila hakili b'a lajɛ min ye ɲuman ye hakili b'o capter automatiquement e se foyi t'o la mais i yɛrɛ de bɛ se k'i ban ka tugu o hakilina in kɔ an lajɛbagaw ani an lamɛnbagaw an ka foli b'aw ye Araficom TV sanfɛ a ka d'a la k'a fɔ Araficom TV bɛ yan aw de ye sanga ani wagati laɲini min bɛ aw fɛ émission na a ye aw ka laɲiniw sɛbɛn an ka commentaire la ni ala sɔnna a ma an bɛ na n'a ye ka na lase aw ma ni ɲininkali min b'aw fɛ a ye ɲininkali kɛ sanga ani wagati a bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ a ka ɲininkaliw la sponsors partenaires ni fɛn fɛn b'a fɛ ka na Araficom TV la a bɛ weleli kɛ nin numéro ninnu na ni ala sɔnna a ma jigiya bɛ yen ka se k'aw jigi sigi jigiya bɛ yen ka se ka na aw ma cogo min na yalasa an ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Araficom TV ka foli b'aw ye a ka lamɛnni na.